Auzu billahi mina shaitani arajimi, auzu billahi mina shaitani arajimi, bisimilahi arahmani arahimi. An bɛ foli ani tando barika da wale ɲuman dɔn, an b'a kurakuraya ka lase masaw la masakɛ ma, masa min sanfara ni a y'a dulon, masa min ye dugumakolo ni ka a fɛnsɛn. An b'o Ala fo k'a barika da, ka sɔli ka o caya bi su in na, ka kisi ni tanga k'a ɲini an Minɛta den ani Abulayi den a n'a so dunge sanumanw bɛɛ lajɛlen kelen kelen na, ani minnu mana ye a ka sira jɛlen kan ka se bi su in na ma. An bɛ a bɛɛ lajɛlen fo k'a barika da k'a wale ɲuman dɔn. Anw ka diɲɛlabɔ sabu dulonna dɔw de la, olu ye mansaw ye, cɛ kunda wali muso kunda, an fa n'an baw. An bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a ɲini u fɛ, ka tila ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'a kɛ u ye, an taw ni walitaw bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ u ye, badabada dali tigilamaw bɛɛ lajɛlen, an taw ni walitaw ka dugawu kɛ ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma bi su in na. I ka dɔn k'a fɔ anw ka baara in a bɛ nin cogo de la. Jama baara dɔw, maa kelen tɛ baara in kɛ, an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ équipe de ye walasa baara bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen cogo min na. O hukumu kɔnɔ, an b'a daminɛ an bɛ sigida yɛrɛ min kɔnɔna na, ni o ye k'a daminɛ Yirimajɔ, an bɛ sigida wɔɔrɔnan, an b'ale de fɛ. An bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin Yirimajɔ cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen kelen kelen na, u ka foli bɛ an bolo kɛnɛ kɔnɔna na. N'an bɔra yen, dugutigilakaw, an ma ɲinɛ olu kɔ. Alimami ka foli bɛ yan, dugu ɲamakala a su naani bɛɛ lajɛlen, an b'u bɛɛ ka foli sankɔrɔta kɛnɛ kɔnɔna na. O mana bɔ yen, jeunesse ɲɛma ka taa se musokuntigiw ma, u ka foli bɛ anw bolo arajo Sahel ale kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ, i ka dɔn maa minnu ye anw suganti bi su in na ka anw kɛ aw ka dannayaw tayɔrɔ ye, an bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma arajo Sahel FM ale sanfɛ. An b'a daminɛ jumɛn na? Maa min ye kumaso ni k'a tu tigɛ ka musaka bɔ ni ka a da miliyɔn caman ni ka a don arajo ni a matériel la walasa ka fiɲɛ sira ni ka a cogo anw ka se ka balo ɲɔgɔn kɛrɛfɛ cogo min ni a ka dɛmɛ a n'a ka nɛɛmaw ye. An ko a ma Bɛlɛdugu Abilayi Kulubali, bamanan ni layidu, bamanan ni cɛsiri, bamanan ni dɔnko. I ka dɔn k'a fɔ karamɔgɔ don, dɔnnibaa don min b'a seko kɛ anw ka jamana kununko laada fo ka se bi ma, a bɛ baara kɛ ni laadafɛnw ye. An bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin Bɛlɛdugu Abilayi ma. I ka dɔn ale ye promoteur ye, directeur, ale tɛ maa wɛrɛ ye, o de ye i ka dɔn k'a fɔ Mahamadu Jara, Mamadu Jara kamalen kɔnɔ jɛlen, a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bankɔni ma ni tuma kɔnɔ. An bɛ foli kɛ k'a di cɛkɔrɔba den ma su in na, ka kan an ka foli fɔ cɛkɔrɔba ye ani musokɔrɔba ni n buramuso, ko an ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma su in na. O kɔfɛ, nɛgɛw karafe bɛɛ b'a bolo, a tɛgɛ gɛnden tan bɛ a sagoya la su in na. Fɔli duman ko a tɛ kɛ basi ye n'an kɔni bɛ min dɛsɛ, ne n'ale bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ complice ye. Fɔli dumanw ale b'a suganti kumakan siraw fɛ, ne bɛ n seko kɛ o la bɔlɔlɔ sira kan. I ka dɔn Mantura Media, Usumani Tarawele ba, ale bɛ kɛ kolonkolon n'a ka ja siraw ni ka a tɛntɛn k'a di aw ma, k'a to yɔrɔ jan ani yɔrɔ surun na. Ja in bɛ sɔrɔ an ka Facebook, an ka YouTube, an ka TikTok ani an ka Twitter kan. An kɛlen bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ siraw ye Mantura Media bɛ kolonkolon minnu kan, walasa aw minnu bɛ jamana kɔfɛ, aw bɛ se ka an jabɔ cogo min na. Espagnekaw bɛ an lamɛn, Faransikaw bɛ an lamɛn, Italikaw b'an lamɛn, Alimaɲikaw bɛ an lamɛn, Ameriki yɛrɛ bɛ an lamɛn. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ, i ka dɔn k'a fɔ Haïti jamana kan, an lajɛlen don Haïti kosɛbɛ. An bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ma. An bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ Afiriki, an ka AES jamana saba ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka kɛ fédération ye, k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye, k'an kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye, ka kɛ jamana kuntilenna kelen, jamanaden kelen, hakilila kelen, baara kelen. I ka dɔn k'a fɔ Maliba kɔnɔ, anw ka ɲɛmaa i y'a kalifa bɛ maa min na bi, o de ye général d'armée Assimi Goïta. An bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin a ma. O kɔfɛ, an bɛ kolonkolonni kɛ ka don AES a ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi, Burkina Faso, n'o ye ne yɛrɛ balimakɛ capitaine Ibrahim Traoré ani a ka baaraɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen, an ka foli bɛ kɛ k'a ɲɛsin u ma. N'an bɔra yen, denmisɛnninw ka ɲi diɲɛ ko ko la, maakɔrɔ ka ɲi u ɲɛma. I ka dɔn an bɛ boli ka taa Niger jamana kan, Abudramani Cani, an bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin a yɛrɛ fɛnɛ ni a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ma su in na. O la baara in bɛ nin cogo de la. I ka dɔn karamɔgɔ cɛman Jara ka kalanden bɛ aw bolo su in na, Banikɔ kɔnɔ ka kalanden bɛ aw bolo, animateur Adama Tarawele, Segu Adama, San Adama, Mantura Adama, ne ni aw bɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ ɛri kelen ani miniti 30, an b'o kɛ ka jɛmukan kɛ. Sɔmi an ka taa yen, an bɛ sanbɛ sanbɛ foli ta ka ɲɛsin an ma, sabu dɔgɔkun tɛmɛlen an ma se ka kɛnɛ sɔrɔ ka sabu kɛ dɔrɔla caman ye. Ala sɔnna a ma, seli fɛnɛ kɛra mercredi tɛmɛlen. Nin ye an ka jɛmukan kun fɔlɔ ye seli kɔfɛ. An bɛ sanbɛ sanbɛ foli kɛ ka ɲɛsin an lamɛnbaaw ma, ka kɛ ka ɲɛsin an lajɛbaaw ma. Maa caman b'an lamɛn, tuma dɔ la an bɛ kuma dɔw fɔ, an bɛ don maaw gasi la. Ba baara in tɛ taa o kɔ dɛ, sabu tuma dɔ la n'i ko Asimu ka ɲi, maa min tɛ Asimu fɛ, i donna ale gasi la. Han, i ko Bɛlɛdugu Abilayi ɲɔgɔn dɔnnibaa tɛ yen, dɔnnibaa kolon b'i dimi, i donna a gasi la. N'i ko Amidu Jiri bɛ kɔbalakaw fɛ yen, ko mori sɛbɛ sɛbɛ don, mori kolon b'i dimi. N'i ko Yasi Dirisa dalen filɛ Yirimajɔ Maɲanbugu, n'i y'a tando min tɛ fɛn dɔn a b'a tɔɔrɔ. N'i ye Ali Bɔkari Hayidara ko fɔ Fɔnbabugu, maa min tɛ se fɛn na a bɛ diki a la. N'i ko Sɛki Mahamadu Famanta Bozomori, n'i ko a dalen filɛ Kabala université kɔfɛ, a tɛ taa a tɛ maa ci, min tɛ se ko o la. Su in na, ne ni aw an b'an nisɔndiya, an b'a fara ɲɔgɔn kan ka aw fo arajo tɔgɔ la, an ka directeur tɔgɔ la, an ka baaraɲɔgɔn bɛɛ tɔgɔ la, promoteur tɔgɔ la, ka yafa ɲini aw fɛ. Ɲinan seli kɛra an ɲɛna hɛrɛ la. A kɛra ka sɔrɔ minnu bɛ bana na, u ka dɛsɛ tɛ. Anw minnu sɔrɔla kɛnɛya la, an ka cɛya tɛ. Dɔw bɛ yen, n'i kun y'u ka lahiya wari d'u ma, u ɲɛ b'a donyɔrɔ la min tɛ saga ye. An bɛ dugawu kɛ u bɛ bana dilan min kan, yarabi Ala k'an n'u wuli hɛrɛ la. O kɔfɛ, maa minnu bɛ yen k'a y'olu sɔrɔ lajarabi gɛlɛnw bolo, an bɛ lajarabi min dɔn, an tɛ min dɔn, an bɛ dugawu k'u ye, Ala k'an n'u sama ka bɔ an ka lajarabi gɛlɛnw bolo. Ka dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ ye, ka yafa ɲini an lamɛnbaa bɛɛ fɛ, ka yafa ɲini an filɛbaa bɛɛ fɛ. Sabu an ta ye fan fila ye, an bɛ réseau sanfɛ, an bɛ arajo sanfɛ. Réseau y'a sɔrɔ an bɛ arajo la san 10 ani kɔ caman. An ye arajo daminɛ 2005, 2006. Ala barika la, an donna san 20 kɔnɔ, an bɛ nin baara la. I tɛ se k'o bɛɛ kɛ don dɔ k'i ma don dɔ gasi la. K'a daminɛ f'a tuma fɔ bi, ka yafa ɲini bɛɛ fɛ. Ni fili o fili y'an sɔrɔ, ko daw de fililen don, mɛ dusukun ka fili tɛ. Ka sanfɛ sanfɛ foli ta k'a ɲɛsin an baarakɛɲɔgɔnw ma minnu tɔgɔ ye ko Moriw, ne n'olu de caman bi baara kɛ sira caman fɛ. Ka sanfɛ sanfɛ foli s'u bɛɛ ma, ka yafa ɲini mago ɲininaw fɛnɛ fɛ. U caman de fɛnɛ b'u mago siri karamɔgɔw la, magow ti dilan, mɛ u b'a fɔ toujours ko u dalen don anw na. Danaya kama an fɛnɛ bɛ siran. Ba min ka jugu hadamaden ma, karisa n dalen don i la, ɛ ni maa y'o f'i ye, a y'i fa koyi. Ɔ n dalen b'i la, a bɛ filanan ye mun ye? Karisa ne tun dalen don i la dɛ, n tigɛr'i la. Ala k'an kisi, Ala k'an to an ka danaya minɛn kɔnɔ fo kaburu. O la ka maliyɛnw fo, ka tunkarankew fo. Maa minnu bɛ tunga fɛ, u t'an bɛ fɛn ɲini de la. Ɲani ni tɔɔrɔ min b'u kan, anw tɛ yen, nka an bɛ dɔɔnin dɔn a la. Sabu ba ni n y'a f'i ye, tile kɔnɔ ne bɛ appel min sɔrɔ Europe, Asie, a ka ca Mali appel ye. Minnu ka degun ka ca Espagne, Italie, Allemagne, Amérique, ka taa se Afrique jamana caman ma, a fɛn o fɛn bɛ kuma an fɛ, degun gɛlɛnw de b'u kan. A degun a sababu Ala b'a dɔn. Ala k'u ɲɛsin u ka sababuw ma minnu ka teli. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da. Bi an donkan ka timi kojugu. An bɛ taa ne yɛrɛ den fila ni fila bɛɛ lajɛlen ye n den ye, Kulukoro Umuni, Kulubakaw ka Umuni, Umukurunin kɔni, ale ni n denkɛnin Farabana, Farabanakaw ka cɛnin ninnu ka jugu anw ma de. A fila bɛɛ ye Jara ye. Umu Jara ale ni Sulemani Jara Sulbi, olu ko cogo di?